aw ni suya made kunandiw aw ni su denbaw ka laada sala wale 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 sala wale wale Muhammadu denba ɲuman suguri sera alifatiya ntari sɔrɔ sumu ja sumu ingadi sunkaloba yɛrɛ jɔle a y'a kɛ to a jɔra don min a jɔra sunkalo bɛɛ ye kelen ye sunkalo la sumu de bɛ kɛ sunkalo la hayidara selikalo la seli de bɛ kɛ selikalo la hayidara fatumata bintu hayidara ya rasululahi hayidara ka to fɔ dun bɛ alisilamɛ dun bɛ hayidara sen tɛ tumu fɛ tumu bɛ yaala bolo tɛ tumu fɛ tumu bɛ yaala seli la harama sunkalo seli la harama tumu bɛ yaala don dole doli sulele san nana kɔlɔnda bɛ ɲigi sanbɛlɛ nana kɔlɔnda bɛ ɲigi mori min ko ɲinɛn ta tɛ ja o mori ka don jahanɛmɛ na mori min ko ɲinɛn ta bɛ ja o mori ka don alijinɛ na bane murule masi ka ni den dɔgɔda saya man ɲi de saya de bɛ wolomuso jigi waro bane murule masi ka ni den dɔgɔda bana man ɲi de bana de bɛ wolomuso jigi waro bane murule jɛnɛdugani fila ye kan min fɔ bane murule jɛnɛdugani fila ka kan jara aw sunana wa sunana to ma mɔ ban wa sunana kini ma bɔn ba wa sunana a donna so kɔnɔ anw bamuso donna so kɔnɔ fɛn ɲinina a bɛ buramakolo na fɛn ɲinina a bɛ minɛnkolo na fɛn ɲinina a donna so kɔnɔ anw bamuso donna so kɔnɔ soyi anw taara so barika jɛdenw taara so ala ka mamariba jigiso numude mamariba jigiso soyi anw taara so barika jɛdenw taara so ne ni mana anw fɛ Segu anw b'an ka salawale da tan cogo de la nin de tun bɛ ne bolo k'a da ni manaw tulo kan bi ko anw Segukaw ta bɛ da tan cogo de la a bɛ se ka kɛ fɔɲɔgɔnkɔni bɛ na yɔrɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn na wa ni erreur b'a la fana a bɛ se ka n corriger commentaire la a tɛ n dɔrɔ